ka bela jele wala nyumando ni on na le aka gafe kuna funu ni yo olu kono ko no wati sele nyafo ni bara in kadam ne tene fo juma ambe sigano ni kile ka petana olu mana gushi ka ba ambe sigano ni dabaji karamo olu ka magwan ko ni kelen ko ka sebeni ke nanzarakana aw mata ka se ka bla an ka to dunkana kami ni ambela jele mume ka se ka kono kuma ko fo malide chemani musumanya bara in abe gele ani munye bari kuma dola anya fo ni kuma jiara ambe do faraka aiwa kuma dola ere kuma ere dateli ya fe ambe do ere fene boala o ye fliye amo aketo nyini ko ke bela jele fe bara in gonnala ibaye ka fo kuma dola ni mado fi ma ere gashila ibe do jema gashila ga o shita ala fiye bara in ibaye tuguni ka fo aw nyata karamogo jolun ko olu fene yata karamogo ko bi olu sona ka yemoya di awma on kana sigi ni ka se ka seben ka kono kuma kelenkeli doni ka se ka o nyefo marido nyina o bara kele ne konnala ambian no kele koina yasa seben daba mi mamulu ka se ka olu kono kuma ko fo nyina ni famia sorlan kuma na ambe soro ka do an ka seben kono seben folo mi na mota soir de bamako no ye bamako wulaye bamako wula alebi isoni sigi munka abena mu fayana ni oye jekulu mimbe no olu yere ka bara benime ka alamadiyo ka hake ka seka olu lafasa ka aduma olu ka bara wuli ka joko ni konnala ayaye ka fo mali yere kono no ye mercenary binani ani kononton olu koni be mali kono uduna mali kono no ka beni jouer kalo recletain ay wanna kuma dowla uta do unana bara mina o kama jamana fene yuira ka fo nunu ye mercenary bari uduna ni mujugu ye keleke mino munu be duguchi aywa o kama jamana yi afo umaku uye mercenary o ke mercenary jaku ya do hake fene bula ina kumi kasolade akelingilin bela jile munu nu be berela bela jile ni ka hake do aramadiya yi hake ake o kanga siki bela jile ma o wulika joko nala no ye agibu boare alemi ne alere ye amma fotugudi commission nationale du droit de l'homme malila aleyo o nyemaye o kama akabara yi o kama awulila kata inyeda ma kufole nunu yereka nga yalo che aye foli ni wole nyumandon ko ta ko di jamana ere ko ni nyema uma bari kadaka ayira ka fo bela jele ni sharia min kaka bela jele ni hake min kaka alamadiala utara soro ma kufole nunu ubo hake kono ayira ka fo mawo manne ere beberela ka benika ke wali ikra shiyo shiyai ikra malidenyi wali ma ali no ya soro iyerete malidenyi hake mimbila ni okanka dima o dili koni o ye jaku ye aywa ay hakilina jigike ka yira ka fo nunu ndronte ma binani ni kononte ndronte malidenw ali na kero olu ye munu no olu be berela bere minu uduna kono ka benu ka ke wali aywa hake bula uno hake uno kaka o wuli ka jore sirala tigela olu tara katu unyeda ma ko folo nununka wayi abe bolinko bara ina no ye boare akoni ya fo telephone na ko bela jelen koni ni ka sayado aywa bela jelen ni hake dobe ino kaka wage koni okanga di bela jelen koni ma anya foto mina ikra malidiwo ikra jamana wore mayi bela jelen koni no okaka o kama alere koni wulila kata nunu naje nga yaye ka fo ali jamana koka ni malide mu no obe geleya nunu kono olu nu obarake nyo ni abe fo olu mako INDH olu no barake nyo olu fene be fereke olu be se gato olu le tuga mina ali na kera jamana koka la ini ye jumaye akunte koka unye do kiri barala nga kunye hake do be